Haw bisimila Maliba TV1 jabaraninka ni aka kunnafoni sentelima wati seli. Turukorobu komisariya cɛdenw ye bolodakɛ cɛ dɔ ka falajɛ n'a bɛ sanji 35 ɲɔgɔn na ka ɲɛnaminimafɛn chanvre indien biriki 30 to a bolo nin tun dogolen bɛ walizi dɔ kɔnɔna na ko boloda kɛra ale kan ka kɛ ni kunnafoniya sɔrɔlen dɔw ye ni o ma siganama in bilara ka taa kiiritigɛlamɔgɔw ɲɛkɔrɔ ko sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na yaasa ka boloda kɛ u jɔɲɔgɔn tɔw kan ni ka u ka kulu bɛɛ bɔ baara la. Lakanako da kunna fɛn min ye cɛ marifatigi dɔw ye olu taara bi kominde kende sigida 4 kɔni kan ka kɛ ni sigida kunnafoniya sɔrɔlenw ye a jirala ko binganikɛla nunu taara ni dugudenw ka bagan bɛɛ ye yanni u ka buru da fiɲɛ kɔni na o min ye dugudenw wajibiya minnu sigina kɔsɛ in na yaasa ka na sɛnɛbaara kɛ k'u sigiyɔrɔw bila ka taa Bajangara ni Ningari o sira fɛ Africa Corps ye lasili kɛ k'u ye sanfɛ susuli dɔ kɔni kɛ ka ɲɛsin jinin fila jatigɛwalikɛla k'ulu ka fara ɲɔgɔn ka kɛ yɔrɔ dɔ ma Kulukoro mara u la o min sababu bɔra u ni an ka gulmasi tabaw ka jɛɲɔgɔnya baara la. Ni hamore na hamta ko kibaruya da kuna amedo Niger ye jamanakuntigi General d'Armée Abdurrahman Chani ye ɲɔgɔn ye sɔrɔ ni Bank West African ɲɛma Serge Ekuyeye n'u ka kuma bolila Niger yiriwaliko kunbaw kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la sumako lakanani courant sɛnɛ ani siraba kun ye Bank West African ya ka tresiri jira kokura ni jamana dɛmɛli ye u ka baara waleyalew la ni jamanakuntigi b'a sinsin kuranko baaraw teliyali kan san 2025 ni san 2029 kɔnɔna na. Ama kuncɛ Nigeria cɛ marifatigi dɔw taara bi Narido dugu kan État de Kaduna la min sen fɛ ma 30 ɲɔgɔnna bɔɲɔnko bɔnɛna u ni na min na muso denmisɛnw ani maa si janfalew a jirala ko binganikɛla ninnu ye marifa ci ka ɲɛsin dugudenw ma ani ka taa minɛ dugudenw ka so n'u ka jagofɛnw na yanni u ka buru da fiɲɛ la. Nin de bɛ dansigi aw ka kunnafoni sentelimaw la Maliba TV1 jabaranin kan.